Mali Burkina aleni lagne o ministru mun ka bara nyashilelo jamana aleni jamana wala uchela nyene bolma ni anko luma ko ministre des affaires étrangères ni jamana saba ministru ko ni nyogoy Burkina amina ndado o nyogoy konala jema kay dibol o siraka bingal kala jekulu do kon be no teke dara ulukan do gum fla konala Mali fintigila ka ule jatega wale taba ma bishegni fla ka ulu bone unina IGE Institut Universitaire de Gestion ni oya anga sanfé kalanso badoye o école karamo ul kon tara barabla kuday dola ambalma amena ni kibaron ne wala o bidon kibaru konnala Mali la Guinée Burkina ni jamana sabaw ni unyama uluka je o ministre munumbe no ni oye ministre des affaires étrangères ni jamana saba ministre nyogon soro Burkina ni ka hagilna fale kon ke uga jamana ulukun kankula dawla dona ka fa ko ni jamana saba fen flene nunu ko ni bela jelembe kelen kon nala ka hakilla jiga fa ko ni jamana saba nunu ko nunu ko ni bebe chamanche fanga kon nala wa otemelen ko boye no fene lakana balia fokata se soro gelema o ko ni be ni jamana saba nunu fene kan o ministre des affaires étrangères ulu ko ni willa ka se Burkina do kun temele février kalo clé cheki fokata bla akle konon dona nunu ko ni ka ni nyoy kon nala o ko ni da sera fen chamama mu ko ni chamanche fanga ulu ko ni be se ka kunche tugo nyumana jogamna sabla u ko ni hakna falon kon ke kay reka fo ko jamana nyemo ko nunu ulu ko ni bela jelen ka ujilaja ni ka chamanche fanga ka o kunche herela wala sa jamana de ulu ko ni be se ka kala filu ko ni ke anyema ni ka usagona jamana nyemo ko ka osiki adogolente ka fo ko lakana balia o ko ni be ni jamana sabanu nunu bela jelena wa ulu ko ni jamana ye mun ko ni nyogon sig nyogon ye o mun konala o ye ayre ka foko uka utika ko ni ndi nyogoma wala sa ubiseka jatike wale taba uka ulukele ko ne ataka laje ko abiseka ke ko ni yorodo ale ko ni jatike wale taba uka bingali ko ni fanga ka bo ka teme yorodo kan o sino nunu bela jelen ko ni be kulungele ko nala o kama o ye ayre ka foko ubena fanga ko ni fara nyonga wala sa ka seka jatike wale taba uka ulukele wa o yere ko ni fene ko fe mu ko ne soro ale ni yirwaye uda sera o fenema nunu ko ne ayre ka fa ko sanin fere u ko bena fere sigi wala sa o ko be se ka nogoya ni jamana ni nyogonje fogata se duguta ka ulu yere bela jelema kawla duna ka fa ni jamana saba ministry ulu ko ne CDA o ko ni keleme ka nyangil birem da jamana saba nunka u jera ka ulu ko ni kon wa uye ayre ka fo fene ko fere ko ni mena sigi telala wala sa la nyil munun ko ni bolen fle ni nyogonye nun ko nala ulu be se ka do bala chukamna kibara ware mambulo kada kuloka ode jema kay dibol bingal kala jaglu do kon be no kay police so special ulu ko ne utegada ulukan kibara mtarama ulu ko ne ayre ka fo ko ni bingal kala jaglu nunu ko ni ka baradam la décembre kalula samba fla aleni mwan fla kon nala owa fo ni wati laban na ko nunu ko ni ka sira ko ni tige dubu tagalaw ko ni kawla duna ka fo ko nunu ko ni ka bingal ke wala folo ko ko ni kala décembre kalo clé mwan wolum fla samba fla ani mwan fla kon nala ko ni jatege wale jakulu nunu ugo ni sirada du tagala do kon nye o kon senfe uye nunu kon ni bolo la fe na fama bela jelen kon ni mina ula telefonu asugo ya be fokata se muso uluka parle fe ma ale ni montru ani wariu ko jado era kon me ni du tagala na ko ale era kon bora États-Unis ko ale kon me kata sena segin kon nasu ni pingal kala nunga bingal senfe ayere la ka foko utarani ale kon ga warmi akon ko jani million kele ko ga wari nunu kon ni me dollar ale ni euro la ni kon ni bingal ke wale kele ka ale chain kon soro ko ni bingal kala nunu kon ni ko ma wolum vla kon kundo ko kon kele me ka unyada ko ni ndugo ni fini kawla dona ka fo ko janvier kalo clé muganduru ni bingal kala jakulu jafunu ale ni yelimali chela la tuguni uklala ka bingal ke wale do ere ke yenno tuguni ko kawla dona ka fa ko ni bingal kala ma wolumla ko ugoni ka barake chuko ko ni ma changer ko ugoni na sirada ni nduguta ka kari ko ni ni ka marfa ko ni ci ka bela jelen ko ni jatike ko ugoni kele usoro laga mo ko kunfe bela jelen ko ni mina ula fenfe be ni o ye na fama fen o fena ko fe ni nduguta la nun ko ni fene do kawla dona ka fa ko ni bingal ke wale nun fene ko fe kay police so special ul ko ni fene uga sege li baraw ko ndamne wala sa chugam na ubseka tegeda ni zone nun kan ukane utore la fefire kalo kle saba kanabla akle nanina teke dara ni zone na ma flaka ulu kon ka sege li o kala sababu ni ma duruto ulu kon ni fene yorodona fintigila ka ulu kon do fra uga chesriga fukata teke da ni ma duruto no yoro kon fene ka nonu kon ni nyingale we ayire ka foko ulu kon ni wari mun kon ni shoyeni laban nun kon na uga bingal ke walo senfe ko abe sefa ware o million bishegini kobo ko wa uluka toroya sera mo mun ma ko abe ta mo ko keme fla nyoko nala polisi ulu kon kele ka ni ma wolom bla nunu mine
u kɔni taara bɔ u dagayɔrɔ la o kɔni senfɛ u kɔni taara bɔ marifaw ka yen nɔ ale ni telefɔni caman ale ni moto sanili 2 ale ni sefa wari $1,220,000 o jɛ ka yen nɔ ale ni monturu ani fɛnmisɛnnin caman u ye minnu minɛ dugutagalaw kɔni na ni zo ninnu kɔni ni fintigilaka ninnu kɔni tilalaw la olu kɔni bɛna u ka koɲa kɔni di ka ye kiribulon tigilamɔgɔw ma u ni ɲangilim ka kan u ka da u kan kunɲɔgɔn 2 kɔnɔna la mali fintigilaka olu kɔni ye jatigɛwale taba maa 82 ka olu bɔnɛ u ni na kibara min sera ma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ dirpa ni o ye mali fintigilakaw olu kɔni ka kunnafonidi sira ye o ɲɛma olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko nin dɔgɔkun 2 laban na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ta janvier kalo tile 25 la ka na bila an bɛ don min na i ko sisan ko mali fintigilakaw u kɔni jatigɛwale taba maa 82 ka olu bɔnɛ u ni na maa 35 olu ɲɛnama minɛ la wa u dagayɔrɔ caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko ta donna yen na ni ka tila ka kɛlɛkɛminan caman fɛnɛ ta u kɔ k'a ladonna k'a fɔ ko mali fintigilaka ninnu ko u ka nin wilikajɔ ninnu kɔni ma kɛ mali fankelen fɛ ko sabula ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra fan caman fɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la bafo ɲɔnɔ ko na ale ni yɔrɔ caman ko mali fintigilakaw kɔni ye wilikajɔ sabati ni yɔrɔ ninnu na ni siga kelen don a la yɔrɔ minnu kɔni na k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw kɔni dagalen don o yɔrɔ ninnu na u kɔni taara cun u kan ni ka sɔrɔ ka maa caman kɔni bɔnɛ ani la ni cogoya la ten k'aw hakilila jigin k'a fɔ ko février kalo tile 7 mali fintigilakaw olu kɔni ye jatigɛwale taba maa 37 ka olu kɔni bɔnɛ u ni la koriyanze ko wa o baara ninnu senfɛ ko mugujugu dilanfɛn dɔw kɔni tun bɛ yen nɔ ko mali fintigilakaw u kɔni ye o minan ninnu kɔni tiɲɛ ko marifa caman kɔni taara ni maa ninnu kɔ ale ni fɛnmisɛnnin wɛrɛw tuguni ko wa wilikajɔ kɔni fɛnɛ caman sabatila duwanzan kɔna ale ni menaka ni olu kɔni senfɛ pankuru kɛlɛkɛlaw olu kɔni ye u jɔnɔ fa o la kosɛbɛ o fana kɛla sababu ye ni ka jatigɛwale taba kɔni fɛnɛ caman ka olu dagayɔrɔw ka olu kɔni ci fintigilakaw olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka nin wilikajɔ ninnu kɔni kun tɛ dɔ yɛrɛ ko walasa cogoya min na nin dugu ninnu kɔnɔna la dugudenw olu kɔni bɛ se ka bɔ ka taa u ka ciw la cogoya min na ko wa fan wɛrɛ fɛnɛ fɛ walasa cogoya min na dugudenw olu kɔni bɛ se ka hakililatigɛ ka taa lakana ta fan fɛ kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye an ka sanfɛ kalansoba min bɛ yen nɔ IUE ni o ye Institut Universitaire de Gestion ye Bamako ye école karamɔgɔ dɔw olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna taa baarajɔ kudayi dɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni école karamɔgɔ ninnu kɔni ko olu kɔni ka nin baarajɔ in ko o kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko sabula u ka juru dɔw kɔni de bɛ jamana la ko olu dɛsɛlen don ka sara ninnu kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna la u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2021 kana bila san 2022 la ko olu kɔni ka heure supplémentaire dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ u ye baara minnu kɔni kɛ baarakɛ heure normale kɔfɛ ko o kɔni wari dɛsɛlen don ka sara olu ye hali bi ninnu ka sɛbɛn kɔnɔna la u ye hakililajigi kɔni kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kumakan dɔw kɔni kun tɛmɛla olu ale ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ décembre kalo tile 31 san 2022 kɔnɔna la ko o kumakan ninnu kɔni kun kan ka kɛ sababu ye walasa olu kɔni ka heure supplémentaire o ka se ka sara olu ye ko k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko k'a ta tɛnɛndonya la février kalo tile 13 ko fo ka taa fɔ olu kɔni ka wari ninnu kɔni dira u ma ko n'o tɛ olu kɔni tɛna taa don kilasiw kɔni kɔnɔ ka kalan kɛ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw tulo kan hali tɛ an ka tulo